Ka kɔlɔsili ja dɔw, a bɛ u ka mobili belebeleba dɔ, ni ale ka baara ye ka mobili wɛrɛw ta, a bɛ gosila u ka babili min tɔgɔ ko Francis Scott Key, ka bin pɔn kɔnɔna la ni nɛgɛ girimanw caman ye. Ni nɛgɛ gɔlɔlen ninnu kɛrɛfɛla la, u ye drɔnuw ani pankunuw ani tununikɛlaw ani ɲininikɛlaw k'u bila ka taa, yaasa mɔgɔ minnu tora ji la, olu ka se ka kisi. Baarakɛla dɔw tun bɛ yen minnu tun bɛ baara la babili in kan, ni ale bɛ taa bɔ u ka baji min bɛ wele ko Patapsco. James Wallace, ni ale ye sarasiw tasumakɛlaw olu ka ɲɛmɔgɔ ye, ale y'a yira k'a fɔ k'u ka mansimafɛnw kɔni y'a yira k'a fɔ ko mobili dɔ kɔni, ko o binna pɔn jukɔrɔla la, ko a t'a dɔn mɔgɔ hakɛ min don. Mɔgɔ dɔw tara ka taa dɔgɔtɔrɔso la minnu bananen don kosɛbɛ. Mɔgɔ filanan, o bɔra fosi ma k'o la, a ka kuma la. Baltimore polisiw y'a yira k'a fɔ ko yiralen don k'a fɔ ko nin bɛ komi jatigɛ wale. Maire, ni o ye Brandon Scott, ale ko ko ni kasara in, ko a ma bɛn fiyewu. Mun ye Maryland gouverneur ye, ale kɔni ye gɛrɛntɛn lawaleya sigi a ka dugu kan. Nin pɔn in, ni tɛmɛyɔrɔ naani de b'a la, a janya bɛ taa kilomɛtiri 2 fo ani mɛtɛrɛ 600 ma, mun bɛ Baltimore worodugu ani tilebi yanfan na, ni ale ye dugu ye ni sɔrɔ dugu don, ani a bɛ jida kɛrɛfɛla la Maryland dugu kɔnɔna la, ani Washington ye kilomɛtiri 60 ye. Nin sira in, kɛɲɛka ani worodugu ni kɔrɔn cɛ, ale nafa ka bon kosɛbɛ taa ni ka segi ani sɔrɔ la Ameriki jamana tilebiyanfan fanfɛla la. Mun ye kɔgɔjila tagama ka bɔ Baltimore ani ka taa yɔrɔ wɛrɛw la, ni ale pɔri kɔni, mɔgɔ caman bɛ taa ye, ale datugulen kɔni don fo wagati wɛrɛ nin kasara in kosɔn.